Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ko n'ale jɛra a bɛ girin donso bɛɛ n'a kungo ta fan don an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye Bakari o de ka studio ba in sɛgɛrɛ n'o ye studio Tchernamɛ Camu ye sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ ka fasiri minnu kɛ ni ka bila ɲɛ Bakari ni k'a lajɛ ka tɛntɛn a la kumabaw minnu bɛ jamana kunnafoni maana minnu bɛ jamanadenw nin kan da don la baara in tigɛ masaba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ne bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ kumaso belebeleba in kɔnɔ baara k'a sɛgɛsɛgɛ radio jɛgɛ fɔ ɲɛmaayaso min ye Jibi ye n'ale sɔnna kunnafoni min wolomala ni k'a di an ma an m'an sɔnni sigi a kan o bɛɛ Bɔjabate Namu ne ko bala cogo bɛ di Bakari ye ne bɛ n tigɛ don joona soir de Bamako sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusuf Konate a ko colonel Asimi Goïta Bakari a y'a fɔ a y'a kɛ a ko min ye an ka dugutigiw an ka laadala ɲɛmaw Bakari dugu n'a bɛ sigi ɲɛmaaba la Mali kɔrɔlen ko y'o ye a ko min ye dugutigiw ye mɔgɔ dennin tɛ dugu kɔnɔnaw la u ni bonya ka kan Bakari u ni karamali ka kan Bakari u ka hakilinaw kan ka dɔn jamana tɛ se ka jɔ o kɔ siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goïta ni hakili b'a la Bakari ani an ka dugutigilakaw ye ɲɔgɔn ye san 2021 o novembre kalo la Bakari ɲɔgɔn ye tun bɛ ka kɛ masakɛ bulon la salle de banque Kuluba a bɛ tali kɛ fɛn caman kan ɲɔgɔn ye senfɛ ka dugutigiw ɲininka min ye an ka marabolo dugutigiw ye région ko de bɛ jamana in kɔnɔ Bakari mun ni mun de bɛ ka marabolo la degun jumɛn b'i kan i ka hakilina ye mun ye camancɛ fanga yɛlɛmali ko la a dilanni ko la Mali yɛrɛ ka se ka bɔ ni degunjugu kɔnɔ Bakari ani dugutigilakaw y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goïta a ye layidu ta dugutigiw ye Bakari k'a ka duwawu b'u ye a ka bonya b'u kan maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ jɔyɔrɔ min b'u bolo jɔyɔrɔ fitinin tɛ a ko hukumu kɔnɔna la ale bɛna lajɛ fɛn min ma deli ka kɛ dugutigiw ye a kuma fɔra dɛ a dɛsɛ bɛ ka kɛ o de ye ka dugutigiw bila u ka dugutigiya minɛn kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ ko dugutigiw de don a ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaw don sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goïta Bakari dalafɔli dɔrɔn tɛ min ye dugutigilakaw ye Bakari ni ka Mali drapeau ta ni ka d'u ma o bɛ fɛn caman mana n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ k'a symbole Bakari vert jaune rouge o tuma min ye dugutigiw ye u k'a dɔn k'a fɔ fɛn mun don u b'a dɔn ka kɔrɔ dɛ hali b'u ka dɔ fara kanubagaya kan u ka dɔ fara batoli kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min kɔni ye dugutigiw ye Bakari ni ka fɛn d'u kana n'o ye médaille ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye dugutigi ye nin y'aw ka ɲɛmaa ye ani bonya ka kan aw kan k'a lamɛn Bakari o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ni ka certificat ta k'a di dugutigiw ma u ka t'o gulon u ka dugutigi bulon kɔnɔ maa o maa n'o de y'i kun denko bulon kɔnɔ a k'o gulon n'o ye a k'a dɔn k'a fɔ an ka dugutigi o tuma jamana ka ɲɛmaa don jamana ka danaba don jamana y'a bonya mun tora anw yɔrɔ an ka bonya k'u bɛɛ bonya Bakari ni ko ma tiɲɛ ni dugutigiw tun y'a bila yɔrɔ min na a tun tɛ bɔ yen koyi wa Bɔjabate nin ye n segintɔ ye ka taa wilasi la ka taa mun kɛ e da bɔla mun na sisan i bɛ taa min kɛ i b'o fɔ n ye dugutigiya kɛ k'o minɛ fa e fana yan ne fana cogo to yan sa kuma de bɛ taa to yan k'i ta ɲɛɲini yan o to yan turu sera mɔ koyi i si ma so ye fɔlɔ i ka jɔn Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko nin baara in ma kɛ dalafɔli ye jamanakuntigi y'a décret ta Bakari ni k'a waliya a ko kunu centre international de conférence de Bamako la n'o ye CICB ye nɛgɛ kaɲɛ ta waati ye Bakari sogokan a waliyara a ko dugutigilakaw min ye Bamako yan Bakari u bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ yen jamanakuntigi bɔlen Bakari a ye bonya ta ni ka dugutigi damadɔ sɛgɛrɛ ni k'olu ta kɛ kɛnɛkanta ye Bakari tɔw bɛ tila k'u ta sɔrɔ kɔfɛ a ko min ye Bamako tɛmɛnen kɔfɛ Bakari min kɔni ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maïga sira taara ka d'ale ma Bakari an ka jamana marabolo k'a daminɛ préfet gouverneur sous-préfet Bakari min kɔni ye médaille ye ka taa bila min ye certificat ye Bakari ka taa bila drapeau la a ka ta k'a d'u ɲɛmaaw kelen-kelenna ma u ka walankata k'a d'u ka dugutigilakaw ma a ko baara minnu donna Bamakɔ Bakari ko ni Ala ni kira sɔnna ma don n'a nataw la Mali région 19 mun bɛ yen Bakari ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw bɛn'u ta sɔrɔ ni k'a d'u ka marabolo dugutigiw ma Bakari min ye dugutigi ye Bakari jɔyɔrɔ mun bɛ a la min ye dugu kunkanko kuma fɔra ye dugu hakilina ta yɔrɔ ka dugu kɔlɔsi ka dugu tanga i b'a fɔ ko dugutigi don ni dugudenw bɛ sunɔgɔ la tuma min na o b'a sɔrɔ dugutigi b'a ɲɛna dugu yɛlɛmaliko la dugu ka ɲɛtako la
u jɔyɔrɔ ka bon dɛ Bɔkari Tarawele min ye jamana kuntigi a y'o baara kɛ dugutigilakaw u ye waleɲumandɔn segin a ma min ye k'a yira k'a fɔ ko jamana kuntigi a ye layidu min ta olu ye ko jamana kuntigi a ye layidu bɔ a sira fɛ Bɔkari Tarawele k'u b'a fo k'a waleɲumandɔn nin ko in bɛ senna kabini waati jan a kɛra ale min tile la k'ale de ta don ale de garisɛgɛ don k'a ni ce ko tigi bɛ a la o tuma min ye novembre kalo tile 11 san o san Bɔkari Tarawele ko bɛ bila minɛn kɔnɔ dɛ o de ye dugutigiw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko dugutigiya tɛ kolankolon ye ko den ni ko tɛ dugutigi man ka kɛ kɛrɛfɛmaa ye a man ka kɛ bolokɔfɛmaa ye jamana ɲɛmaaw y'a dɔn tuma na ko ɲɛmaaw don mun tora dugudenw yɔrɔ k'u bato k'u bonya k'u dalakan mɛn n'u y'an bila sira mun kan an ko k'a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ an dafɛ farafina jamana dɔw bɛ yen ni dugutigi ye min fɔ a tɛ b'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yusuf Konate ale ka sɛbɛnni don Yusuf Konate ka fara Soir de Bamako maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wa Jabate n den fa dɔ o ye Faduna ko ye n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau halisa ka to sira tɔ k'an ka gwandɛ min ye Côte d'Ivoirekaw ka finitigilaka maa 49 olu kun kan k'o kibaruya olu minnu kɔni ni tɛgɛ dala u ka anw ka faamaw fɛ kabi an ka pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna na fo ka taa fɔ an bɛ dennin nɔ ko bi o bɛ anw ka dugukolo sanfɛla la o lasago bɛ lasago cɛ ɲuman na n'i y'a ta k'a lajɛ juillet kalo tile 10 tɛmɛlen san 2022 min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u donna bɛrɛ la k'a sabu kɛ k'u nana k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo wa u nana hali n'a sɔrɔ teriya b'anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ nasira dɔw bɛ yen ani sariya bolo dɔw bɛ o siraw kan ka taama o siraw ma taama jamana min ni a kananko o kɛn bɛ jamanaw yɛrɛ cɛsiri jala ye bi n'o kɛn bɛ u ka hamina ye e bɛ se ka i ka koso n'u ka kasaw fara ɲɔgɔn kan ani i ka maramafɛnw ka na cun o jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ e m'o ɲɛmaaw ladɔnniya ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ ye fasiri kɛbaa fɛ n'o ye Y Dumbuya ye Y Dumbuya ko min ye jamana in ye k'a tɛ kɛ maa si ka basimɛsira ye tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa 49 min filɛ nin ye ni Côte d'Ivoirekaw kɛn bɛ k'a jira u ka fa fɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'u bɛ a ko kalama cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw yan'u ka yɔrɔ fɔlɔ min o de ye Côte d'Ivoire jamana ye Alassane Dramane Ouattara a n'a nɔfɛmaaw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'o tɛ ninnu ka nali kalama kɔsa fɛdenw nana papier lankolonw dilan k'a jira k'a fɔ ko anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw k'u bɛ ninnu ka nali kalama n'o ye Ivoiriyɛnw ka finitigilaka maa 49 nali ka taa sɔrɔ a kɔrɔfɔ kalon tɛmɛ ye dɛ a kan wa n'i y'a lajɛ jamana in min ye anw ka jamana ɲɛmaaw ye anw ka jamana ka service de renseignement olu kɛn bɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ ani min ye dibidibi wale minnu n'o ka taa bɛ ka jamana in yɛrɛ sɛgɛrɛ n'o ye faso Maliba ye o ko ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ninnu ka nali ko a jɛn tɛ koyi o kɛra sabu ye min ye jamana yɛrɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka sɛbɛn kɛ o sɛbɛn o kɔni kɔrɔ ko bɛ fɛn min jira o de ye MINUSMA ka cɛdenw jamana o jamana n'i ka maa bɛ MINUSMA kɔni ka danganiya kɔnɔna na anw ka jamana kɔnɔna na yan o kɔni k'u ka maaw tɛ falen tugun minnu bɛ yen olu bɛ to yan wa maa kura tɛ na ka na kɔrɔlenw nɔrɔ bila tuguni o taabolo in bɛɛ lajɛlen bɛ kana ko fɔ wa min o kɔrɔfɔ sɔrɔla société min nɔfɛ n'o ye société SAS ye société aviation n'i y'a ta k'a lajɛ o min n'o bɛ alimanw ka bolo kan ni Côte d'Ivoirekaw y'a jira k'a fɔ ka maa 49 k'o kun bila an bɛ ka na olu de kɔni ka maaw ni ka o nɔrɔ bila o kana ko o kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a minɛ o société in na ka taa se MINUSMA ma ka taa se min ye jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ni faso Maliba tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma kana ko siratigɛ kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu ma ladɔnniya min ye anw ka jamana ye k'a tɛ kɛ batɛmɛsira ye an bɛ taa ni ka segin k'o kuma in kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ anw ka faso Maliba maa t'i sago ni dungɔ k'a kɔnɔna na tuguni minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la bi olu b'a la ka baara min kɛ o baara fana ba senkɔrɔma don do jamanadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ kananko o ka don bɛrɛ la dunkafa o ka don bɛrɛ la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔnni bɛ sigi fɛn min kan o de ye kananko ye ni jamana kanan donna bɛrɛ la min ye taabolo caman ye olu laɲiniw bɛɛ lajɛlen na kɛ sɔrɔ fɛn ye wa n'i ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ka kuma lasela ka kɔrɔfɔ lajɛ n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye Mayiga kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu maa 49 minnu nalen filɛ k'a sɔrɔ sariya dɔw bɛ yen o tɛ o kɔnɔna na o m'o siraw lataama u bɛ jate k'a kɛ mercenaires ye maa minnu bɛ mugu ci sara la kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ni mercenaires ninnu minnu filɛ anw ka bolo kan Togo jamana o ɲɛmaaw kɔni wulilen bɛ k'u jɔ k'a jira k'a fɔ k'olu n'u ka maa ɲumanya bolo ni k'o bila anw jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ji bɛ se ka kɛ ni maa ninnu ka jikalaya na cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ maa
naani ani konondo o mine me ka datugu ya sunogo koni o tige me ka bo Alassane Dramane Ouattara nyena ana no fe maw ngani yu laje mamunu fara yu black na nulu dogo me Alassane Dramane Ouattara ko no bela jele ngoni be dibidibi walela o bela jele ngoni jati ka me dun no ko bi bawo ma binani ani konondo ni yu nyininga ni nyiningali talaka gerente ka nyeshi uma e ku dat na songa korofo chama la sewa o korofo nunu voli o dina ga sabu ni ga chokorowa ni ga molya to ni ko giriya akunjela wa no Alassane Dramane Ouattara wani e ko in laje for nyasimbe for esesuma nyasimbe no ye togo jamana kundigi ale ko ni ya jira ka fo mi ale ko ni labeledo kuma yoya o ka se ga teme jamana fly ni yoje wasa ma binani ani konondo ibaro ga surnas la kanunu o ka blale ko fere be se ga tika o la chuko mi ye ko la sim goitai ale ya jira ka fo kele ta fe ko wa on ga jamana ani ko war jamana flado munu ngone be ta ambe tabiya ekele ambe ta ma ka ta bonyo aye ga mi ndenye ga dukon nana kanu kolokolo ma wara ga dukono ni ko ni geme antabulu mi ye togo ministre mi no nyeshi me togo jamana ni jamana woro chesra tamalima ni ya ga korofo tanika alaje no ye Robert Dusey ko ni achila kana forve onga jamana konnana ani asimi nyo manyoya kako onye mi ye onga ministre mi no nyeshi me fazo malibane jamana woro chesra tamalima no ye ablay jopi no fana ye kumanyoya bara waloke oni nyanje wani ya alaje ni korofo nunu bele jile farale nyanga onga jamana atege jame ka jamana bele jile kumbe wa mi nyedo yaide o de tege jamana ina tuguni o bana peu wani e korofo laje mi ye kulele lasim goitai kata se Dr Shugel kokala maigama ani ministre to bele jile kata formal de klina bele jile ka am bele jile ngoni njombe autorité de la transition mo kokoro mi ye kanangoi o kasega do berela ni ngoye sabe mi na ya sama ka bo l'indicateur du renouveau konnana y dumia aga fasri bo trobre ne be mbolo ngo kura le patriote fasri ba no ye ibe aja way koy wartorobe ako minye minismaye wartorobe akilna jumambula ninga nyeshin jamana bayma wartorobe ako suma bede ako minisma ani faso maliba wartorobe ni alama jange amisonga nkodo nyokona de sabu minye kuma uye ubeka yele nyokon kan ala ni kono wari ka chede ma bina ni kono tonga kibaru ya sebeningala ko ako kari temene wartorobe no bena kalo kle tama kono wari ka ko sorasi mun nanga jamana kono nu natuko manya ni femu ketuko manya o fotuko tinya ako unana natuko mina amadam na ulula ma joli be nu boru ka jamana kono kana malila tama bo shishima bo wartoronga ni ya ye uluta be ka fo ko do be dibidibila sebeningala ko bogari kuma kan folo min fora no de kibora jonjo masru shila min ye kuma kun flana ye anga beratu ninka adlan ka manugo ka nya janko akana kenin kololo ye abarata anye nyogon balma ye anye baro ke nyogon fe ka teme ali ni ko do warka jotala anga kuma kan yelema o de gara minisma tai sebeningala ko minisma ka sogomada kuma anaka bulada fe kuma anaka shufe kuma ma kele minye jereje kulu kele minye kuma kan sabaye ako obe fendo mana nafigia bogorore sebeningala ko minye kuma kun foloye minisma mawya yira ka fo kute udon uka maute uma yamara duma kuka na jamana nkono bogorore katla ka yira ka fo min koni ye tigano blado buni alma unche anake nube na uluka barala katla ka yira ka fo minisma ka chedun do bogorore ko ni kuma be bo majuma ni dakono odagala muledi minye minisma ye bogorore ibaye ka fo ka konkoni warko ka sora sin na linya o kuma min koni sama sama ni tumuno ka jamana nyama uche sabu ka manai akanga kene akinna kuram ye o kuma kun dambe tabalika able jopo atoro kuma na Nations Unies na bogorore minye minisma ye asago teke mali kono ble mali do ne sago be ke chedon kuma munu saloma ke nu yere ye mali do ne bu nunjuru mine min kanga ka unde be sera jirula akaketi sebeningala ko minye minisma ubanga jamana nkono uko ku na kunte kele ye unuka marfa unuka blendi baw kubunu jode ko ka bamanchi bagabaga ko ka dugudo nakana wa aw mogo fana tulo wa kulu jole o bagabagalila o kuma ku jatigale ndo ne ko min kadulu ye o kuma ko minye barkani de kunan kulu koloshi ko anye barkani gwen o kuma kan yere kula koloshi no ma ye barkani talo te taga bwandala sawa surasi ka surasi la koloshi o kuma mime kala koloshi no surasi de
o ka marifa bila ka bɔ a la Bɔbɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Koniwarikaw ye o kuma ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli anw kun diminen b'u kɔrɔ ka kɔn olu ta ɲɛ olu ta in nalen filɛ tuguni o kuma farala ɲɔgɔn kan a ko MINUSMA maaw u diminen b'an kɔrɔ anw fana diminen b'u kɔrɔ Koniwarikaw diminen b'an kɔrɔ an diminen b'u kɔrɔ a ko woson kalaman bɔlen tasuma na dɛ o de dalen bɛ Koniwari masakɛ tigɛ kɔnɔ a y'a ɲini a do kɔni a y'a ɲini cɛkɔrɔba jugu don dɛ a bɛ kamana gan na dɛ a ka dibi la ko bɛɛ bɔ n b'a kalama a bɛ kamana gan na awɔ Bɔbɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi CEDEAO UEMOA Bɔbɔkari Tarawele ko ni jamana jumɛn ni jɛrɛjɛkulu jumɛn bɛ yen min bɛ se ka na bonyanko kuma fɔ malidenw ye min bɛ se ka na politikiko kuma fɔ malidenw ye jamana maraliko kuma fɔ malidenw ye anw de b'a fɔ diɲɛ maa ye anw de b'a kelen-kelennin fɔ tɔw b'a kelen-kelen tɔmɔ siga t'o la nka bi anw ni Faransi cɛ gɛlɛya Faransi kɔni bɛ ka dana juguya mun ta ka Mali sɛgɛrɛ Faransi tɛna se k'a kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ k'u gulon maa min na o de UEMOA ni CEDEAO ye o bɛ maloya a yemɛ kɛnɛ kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dramane Ouattara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔn mun b'a ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ Bɔbɔkari Tarawele ni Macron y'u bila min fɛn fɛn na k'u bolobatɔ b'o de kɛ u den filaw kɔni Emmanuel Macron bolo anw ka jamana kuntigiw Bɔbɔkari olu tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye gouverneur simple don sabu anw de ka jamana kuntigi don nka olu bolo o tuma olu ka cidenw de don n'u ko min i b'a kɛ n'i m'a kɛ i b'a ye i niyɔrɔ kini kan sɛbɛnnikɛla ko ayi ko anw bɛ bagabagabilen de Bɔbɔkari Tarawele fiɲɛtɔ a nɛmaraya wuludennin ye dɔ kɛ nin bɛɛ la a ko an ɲanina an sɛgɛnna an tɔɔrɔla maa ka bagabagali tɛ s'an na bilen malidenw b'an ka laginɛ ta n'an yɛrɛ ye a ko an tɛna siran maa ɲɛ bilen an kɔkɔrɔma donnen don Bɔbɔkari Tarawele bamancɛ wale min bɛ jamana kɔnɔ ni dɛmɛbaaw kun nana an dɛmɛ n'o ye Faransi ka barikani ye puissance belebeleba don san 8 san 9 u dɛsɛra dɔ de bɛ ka fara kan n'an y'olu gɛn ko ye kojugu ye wa o kojuguma yɔrɔ bɛ min an m'u gɛn k'u bɛ ka bamanciw fa dɛ an y'u gɛn de k'u dɛsɛ bɛ bamanciw la o tuma n'a bɛ kɛ min ye an yɛrɛ n'an ka taa n'an ka diɲɛlatigɛ ye sa n'u b'an fa k'an ban u n'o kɛ n'an yɛrɛ b'u fa k'u ban an n'o bolo da ko juguya yɔrɔ bɛ min o kɛlɛ yɔrɔ bɛ min problème foyi tɛ yen a filɛ dɛ Bɔbɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko samasamaniw bɛ Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye min ye diɲɛ puissance baw ye u ka nafa ko don u ka tɔnɔ ko don min ye malidenw kanu ko tɛ dɛ Mali jamana kanu ko tɛ dɛ u ɲɛ b'u niyɔrɔ n'u ka ɲɛta min na Mali kɔnɔ dɛ o de samasamani bɛ sen na a k'o tɛ kɛ bilen dɛ malidenw ka hakilinaw de bɛ boloda MINUSMA ɲɛmaw u bɛ bagabagali kuma fɛn fɛn la Bɔbɔkari min ye Alassane Dramane Ouattara k'u k'a ka cɛdenw bila sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ko min hali Kami yɛrɛ wulila ka bɔ a fan kan min tɛ sɛ ye u m'u kanto y'u ka conseil de sécurité senfɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 49 in ko k'u bila ko sans délai o sans délai aw bɛ tile joli na bi wari n den fa dɔ fatina ko don kabakisɛ u ka balabala dɛ k'a k'u kun ko ɲimi kosɛbɛ u ka balabala u ka tilele fana ka kɛ kabakisɛ balabalali ye a bɛ don sen na Mali ye min ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le patriote kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate patriote ka fara fasalijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon nin ye maa min ka fasire o ye Alpha So ye Alpha So ko yalima min ye bolimafɛntigiw ye k'an tɛna ɲɛ cɔn kɔ tuguni wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bolimafɛn ye o tɛ taa taji kɔ wa n'i ye taji ko fana fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a kɔlɔlɔ ye fɛn min ye wa n'i y'a lajɛ min ye anw ka taji bondoba min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'o o ye office national des produits pétroliers ONAPU n'anw ka ma dalatelela ten n'i y'a ta k'a lajɛ a ɲɛmaaba n'o ye Modibo Jali e ko a ma bɔ ka kɔrɔfɔ ni ka o lase wa a bɔra ka kɔrɔfɔ dɔ lase k'a jira k'a fɔ k'a tɛmɛ tuguni koyi min ye tajiw sɔgɔ yakubali ni ka dɔ fara a kan e ko k'o baaraw k'o fɛɛrɛw tɛna tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kunfɔlɔ n'o ye sɔngɔ yɛlɛli kunfɔlɔ ye o bɔra ka kɛ juin kalo tile 8 tɛmɛlen san 2022 wa n'i y'a lajɛ kokura gɛlɛya a kɔni a bɛ diɲɛ seleke 4 yɛrɛ kɔnɔna na nka bolofa nana k'a kan kɛlɛ wulilen kɔ Russie ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i y'a lajɛ min ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u kɔni kɛn bɛ k'u kari u yɛrɛ kan ka min ye jamanadenw u bɛ se ka u kisi degun ma cogo min na n'o de ye jamana ka salew ani taxi minnu n'olu bɛ sɔrɔ anw ka nin taji ninnu don dɔ la anw ka dɔnyɛlakaw fɛ yen ka jɛni caman kɔ wa min ye anw yɛrɛ ka commerçants ye minnu ka baara ye taji nali ye jamana kɔnɔna na olu caman kɔni kun y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔ dɔw bɛ yen u jɛna nin bɛɛ lajɛlen kɔ nka kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ min ye ONAPU ɲɛmaa ye n'o ye Modibo Jali ye Modibo Jali ko min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri koyi bawo min ye tajiko ye k'a gɛlɛya tɛ faso Mali
Maliba kɔnɔna dɔrɔn yan ni an kɔni kun bɛ ka kule ko embargo CEDEAO kɛlen kɔ k'o ta k'o ɲɛsin faso Maliba ma janvier kalo tile 9 tɛmɛlen san 2022 ka o kalo damadɔ min ni jamana y'o kɛ o degun kɔnɔna na wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ embargo o fana wulila o kogo binna ka bɔ jamana faso Maliba da la ni diɲɛ ma ci la ka don ɲɔgɔn na koyi wa gɛlɛya min n'o bɛ diɲɛ ɲɛfɛ o gɛlɛya kɔlɔlɔ ko faso Maliba k'a na dɔ sɔrɔ o la n'i ye fasiri kɛbaa ka kɔrɔfɔ lajɛ n'o ye Alpha So ye Alpha So ko min ye taji kunfɔlɔ sɔngɔ kunfɔlɔ yɛlɛli ye n'o bɛnna juin kalo tile 8 tɛmɛlen ma wa kun filanan k'o boloda mɛn o bɛna boloda nka ka ko ɲɛ min ye anw ka minnu ye véhicule de transport en commun ye i n'a fɔ taxiw ka taa se sotaramaw ma hali minnu bɛ kari janba minnu bɛ maaw cɛ ka bɔ dugu fan dɔ fɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ ko caman ma dɔ fara a ka transport kan wa o kɔni kɛla sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i ɲimi min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko kɔni kɛmɛ nin cogo in na ko fura jumɛn bɛ na sɔrɔ ka ɲɛsin nin gɛlɛya kunbɛli ma ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ dɔnniw b'a la k'u sɔn min ye taji donbaw minnu bɛ taa tajiw ɲu diɲɛ seleke 4 kɔnɔ ka na n'a ye faso Maliba la olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni ni hami bɛ ɲɔgɔn na min ye jamana marabaaw fana ye olu fana kɛmɛ k'u sigi k'u miiri fura jumɛn kan ka sɔrɔ nin gɛlɛya in na nka gɛlɛya in tɛ faso Maliba dɔrɔn ye diɲɛ seleke 4 yɛrɛ de gɛlɛyalen don nka bolofa kɛra a ko kan ni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna ye min ye anw ka jamana bɛ jɛkuluba min na n'o ye Union économique monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye UEMOA ani jamana wɛrɛ minnu kɔni tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma nin baara ninnu buna agun sanfɛla la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na tajiko la wa n'i y'a lajɛ jamana minnu bɛ yen ni tajiw bɛ bɔ olu ka dugu jukɔrɔla la olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ b'a la ka hami gɛlɛya sen bɔ u ma zango ka taa se jamanaw ma jamana minnu kɔni bɛ n'olu tɛ kwaji dala wa ni taji tɛ b'u ka jamana kɔnɔna na ko yalima k'anw bɛna to kɔ gɛlɛya in sɔrɔli la wa ɲininkali bɔ an bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Alpha So a ka fasiri don Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bala cogo bɛ di Bɔgɔ Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don les secrets bancaires sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye Bɔgɔ Tarawele an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka sɛbɛn Bɔgɔ Tarawele ka mun de sɛbɛn walima ka mun de fɔ o de ye jamana ti jɔ fɛn mun kɔ n'o ye cɛsiri n'o ye baara ye Bɔgɔ Tarawele secret bancaire kɔnɔ sɔgɔmaden na dankɔrɔba dɔ ale mananin bɛ Bɔgɔ Tarawele mun kama a ka sɛbɛn a ka wulikajɔ a ka jamana kanu n'o ye Ibrahima Jawara opérateur économique do Bɔgɔ Tarawele sɔrɔ busonba do min ye usine tigi do min ye sɛnɛkɛla do bari min ye siraba dilanna do i b'a fɔ Ibrahima Jawara malien tout court sɛbɛnnikɛla ko a ko a taara taama dɔ la Faransi jamana la Bɔgɔ Tarawele a taara kɛ bonya belebeleba ye marakaw y'a wele k'a bonya k'a karama Bɔgɔ Tarawele a ka taasira o kuma k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn marakaya k'a don ba la Bɔgɔ Tarawele hali bi u jigi b'a kan a ka wulikajɔ Bɔgɔ Tarawele jamana kanu min bɛ a la su fara tile kan a bɛ wulikajɔ minnu kɛ a bɛ kumakan minnu bɔ kan a da kɔnɔ a bɛ kumakan minnu bɔ a dusukun na Bɔgɔ Tarawele n'i y'i sigi k'a lajɛ a bɛ jamana jɔ a ko min ye Ibrahima Jawara marakaw ye jɔnjɔn ta ni k'a d'a ma Bɔgɔ Tarawele o senfɛ min ye Faransikaw ka jabaranin dɔ ye o ye a wele ni k'a ɲininka barodasigi la barodasigi ninnu bɛ tali kɛ fɛn caman caman kan n'o ye a yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ taabolo n'o ye jamana yɛrɛ ɲɛnɛmaliko ye Bɔgɔ Tarawele u y'a ɲininka k'a yira k'a fɔ a ka baaraw a y'a ka baaraw dantigɛ u ye ale ye jagokɛla ye ale ye usinitigi ye ale ye sɛnɛkɛla ye ale ye siraba dilanna ye ale ye transporteur ye ale y'a bɛɛ ye Malien tuko Bɔgɔ Tarawele o bɛ fɛn mun yɛrɛ mana n'o y'a ka hakilina sigilen ye bɛn ni kelenya faso kanu faso jɔli Bɔgɔ Tarawele an ka jankan bolo di ɲɔgɔn ma futinɛ min ye kɛrɛfɛden ye ni ko kɛlɛ ka bɔ jamanaba in kɔnɔ a ko min ye politiki sira ye a ko bɛɛ lajɛlen ye politiki baarakɛbaa ye politiki tɛ dɔwɛrɛ ye Bɔgɔ Tarawele dabali ni fɛɛrɛ mun b'i bolo ni k'i ka wulikajɔ n'i ka baaraw kɛ n'o ye k'o ye politiki ye Bɔgɔ Tarawele ko bɛɛ lajɛlen n'o ka kan maa o maa n'i ka dabali n'i ka fɛɛrɛ tigɛ taasira ni kunkilenna mun b'i la o y'i ka politiki ye a ko n'i y'o taasira ta min ka di jamana ɲɛnamali la i ka dɛmɛ Bɔgɔ i ka dɛmɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ni jamana yɛrɛ ma n'o y'i faso ye Bɔgɔ Tarawele ko bɛɛ lajɛlen kan k'o bolo da maa min n'i y'o sira ta
bortaro ko yi ka kilna tali wa kan ga deme no sira ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye aw ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana don nka hali bi n'i y'a lajɛ farafinna tilebiyan fan fɛ aw de ye gale ye min ye kɔɔri la a k'o ti nkalon ye sabu min ye samiya tɛmɛnen Mali ye tɔni 7,700 ale ni 60 bɔɲɔgɔnko Mali y'o sɔrɔ a ko o ti bɛrɛ bɔ a ko Mali dugukolo fɛfɛ ka bon kosɛbɛ wɔrɔtɔ n'i ye jateminɛ kɛ tɔni 7,700 ni 60 anw y'o sɔrɔ yɔrɔ min na k'an tun kan ka 3 de sɔrɔ nka an ka sɛnɛkɛbali an dan o ma a ko Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye wɔrɔtɔ an kan k'an bolo don sɛnɛ la an kan ka wulikajɔ kɛ an kan k'an cɛsiri wɔrɔtɔ n'i y'a lajɛ o tɔni 7,700 ni 60 min ye o baara o chiffre d'affaires ye nafolo bilalen b'o tɔn kɔfɛ o ye miliyari 300 bɔɲɔngo ye ko n'o tɛ min ye hectare 300,000 ye nafolo min kan ka bila o tɔn kɔfɛ k'o baara dɔdɔlima o kan ka t'i jɔ miliyari 1,000 na o miliyari 1,000 trésor bɛ sɔnsɔn hakilina caman bɛ boloda jamana marabaw fɛ jamanadenw bɛ wariw sɔrɔ wɔrɔtɔ de baara wɛrɛw bɛ boloda jamana kɔnɔna la nka ko kɛbaliya o bɛ na ni kɔlɔlɔ belebeleba ye jamana kɔnɔ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ Mali jeunesse wɔrɔtɔ de min kɔni ye baara ye i b'a ye k'a fɔ majɛ belebeleba b'o la Mali jeunesse hakilina juru ma ca ni ka mɔ baaraw la wɔrɔtɔ de ni ka dɔnniya belebelebaw ɲini a ko théorique dɔrɔn tɛ dɛ pratique fana kɔnɔna la a ko n'i ye foro kɔnɔnaw lajɛ foro kan ka kɛ ni hakilina mun ye sɛnɛ kan ka sɔrɔ cogo mun na wɔrɔtɔ de min ye sumansi ye ka nin bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lajɛ a ko majɛ belebeleba bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a ko sɛnɛko sira kɔnɔ ale yɛrɛ kɔni bɛɛ sɛnɛ la an bɛ don min na ko bi a bɛ taa Indiens de nɔfɛ Chinois nɔfɛ o tɛ bɔli kɛ o ni si tɛ bɔli kɛ Mali mago bɛ maa bayirika de la maa bayirika n'o tɛ maa miliyɔn kɔni wɔrɔtɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ anw ka sɛnɛ sira kɔnɔna la min ye kɔɔri ye hectare dɔ kɔnɔ anw bɛ hectare 1 kɔnɔna na anw bɛ wuli k'an jɔ ni tɔni 1 ye a ko Chinois fɛ yen ale ni Indiens fɛ yen olu bɛ tɔni 6 tɔni 7 de sɔrɔ o kɔnɔ anw bɛ tɔni 1 na hectare la olu bɛ tɔni 6 tɔni 7 an cɛ ka jan dɛ wɔrɔtɔ de a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ a ko hakilina mun bɛ ale la o de ye ka sɛnɛ don ba la wari o de ye ka usine caya jamana in kɔnɔ jamana si tɛ développer abada n'a usine ma caya jamana si tɛ développer abada ni sɛnɛ ma don ba la dun ka fa k'o sabati wɔrɔtɔ de fɛn o fɛn dɔw bɛ kɛ jamana in kɔnɔ a ka kɛ ka sɔrɔ jamanadenw kɔnɔ falen don n'o tɛ bɔrɔ lankolon k'o tɛ jɔ dɛ Ibrahima Jawara ko a ko n'i ye k'o taabolo lajɛ Boubacar Traoré a ko Mali ba 2 de b'an ka jamana in kɔnɔ fleuve Sénégal fleuve Niger a ko jamana dɔw bɛ yen ale keleyalen bɛ olu la k'a bɛ keleya kunbɔ wɔrɔtɔ n'o ye arabu jamanaw ye wɔri ko hali ba tɛ jamana dɔw la fo kɔgɔji n'a fɔra ko jamana ni jamana cɛ mobili bɛ taa melew ta mobili bɛ taa kɔngɔw ta mobili bɛ taa lemurubaw ta ka n'o di anw mɔ yan ba 2 bɛ anw bolo dugukolo bɛ anw bolo ko munna de o tuma an bɛ sunɔgɔ la an bɛ sunɔgɔ la wɔrɔtɔ de a ko k'ale keleyalen bɛ o digi bɛ ale la o melew ni o min ye o namasaw n'o nemuru minnu bɛ ka na wa ko n'i y'o kilew lajɛ o da ka gɛlɛn kosɛbɛ o tuma ale kɔni donna sɛnɛ na ale ka melon ale ka kɔngɔn melon n'o ye jason ye a min ye zɛrɛn jason ye wɔrɔtɔ i b'a ye k'a fɔ ko kilo de bɛ duguma ninnu ta yen duguma kosɛbɛ k'a sɛnɛ yan ka denmisɛnw bila la yan u bɛ dɔ sɔrɔ a bɛ to jamana kɔnɔ nka min bɛ bɔ kɔfɛ u bɛ na an ka wari cɛ ka taa n'a ye Mali ka hɛrɛ bɛ jumɛn na min bɛ sɛnɛ yan kɛ ko nin ye maloya ko ye Boubacar de Ibrahima Jawara ko a ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka nin don o sɛnɛ la Boubacar de min ye kilomètre yirika ye an ka sɛnɛ ale kɔni y'a daminɛ Boubacar a y'a daminɛ mun na a y'a daminɛ jamana kanu la a y'a daminɛ jamanadenw dɛmɛli la sabu jamana denmisɛnninw bɛ ka baara kɛ yen Boubacar nin bɛɛ ye denbayatigiw de ye u bɛ sɔrɔ kɛ yen u bɛ taa n'u ka du kɔnɔ Mali de la a wari bɛ dun Mali la yan hakilinaw bɛ taa Mali la yan a ko ale Ibrahima Jawara Boubacar k'a bɛ min fɔ ale wulila dɔɔni ni ka taa Asie jamana la ni ka taa laɲiniw kɛ ni ka wulikajɔw kɛ ko dusukolo baara don a ko a ye hakilina minnu sɔrɔ ka kɔma segin ka na n'a ye jamana kɔnɔ a mana n'a ye jamana in kɔnɔ dɔwɛrɛ la dɛ k'a tun bɛ se ka to Asie jamana kɔnɔ nka k'a nana n'a ye Mali kɔnɔ ka na Mali de bɔ nɔgɔ la Mali bɔ nɔgɔ la a y'a sira yira maaw la a y'a kanu don maaw dusukun na dɔwɛrɛ t'an bolo o de ye ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka lajɛ sa fasoden ɲumanya hakilina baara ɲuman tali hakilina dakasunɔgɔ fugariya an k'o dabila indépendance ni bi cɛ san 60 kɔ malidenw ne nin man kan bilen an bɛ kɔ dɛ mais sira ɲuman yira lana Ibrahima Jawara damankile kunnafoni filɛ nin ye Jason n delila ka Jason f'i ye n ko Jason caman bɛ yen u ɲɛ bɛ Jason étiquette nɔrɔlen la melon ni zɛrɛn na Jason tɛ dɔwɛrɛ Chinois b'a fɔ ɲɛmaa de ma zong chef
Jawara Jason Jawara chef Jawara chef walima b'a fɔ chef Jawara Jason bɛɛ filɛ an y'a ɲɛɲini kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o secret bancaire la a ka bɔli don secret bancaire mo Ba Jabate an b'u fo o ko ten n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin o ye Mahamani Toure ye Mahamani ko min ye l'Américain ka société dɔ ye o cakɛda ale ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye jamanaw ye farafinna fo ka taa se nanzara jamanaw ma minnu bɛ yen n'olu ka mugu a fanga a ka giri kosɛbɛ n'a bɛ jɔyɔrɔba di u ma ni u kɔni ka kɛlɛcɛw o hakɛ ka ca wo ka kɛlɛcɛw o labɛn bɛ kɛlɛ kama n'i y'a ta k'a lajɛ o de bɛ wele ko global fire power n'i y'a lajɛ olu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin tɛ foyi ma diɲɛ ɲɛfɛ min ye mugutigiw ye jamanaw kɔnɔna na olu ka kɛlɛ yɛrɛ a kɔlɔlɔ n'u k'u bɛ kɛlɛ boloda ka ɲɛsin ma a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye n'an k'a ma nanzarakan na ko puissance de feu n'i y'a lajɛ min ye anw ka faso Maliba ye farafinna yɛrɛ kɔnɔna na jɔyɔrɔ 18 o di bɛ anw ma n'i y'a ta k'a lajɛ o 18 in fana min ye jamana 36 ye olu de ka kɛlɛminɛnw da la ni k'a sɛgɛsɛgɛ k'u ka kɛlɛcɛw ta k'a sɛgɛsɛgɛ min ye stock d'armement n'an b'u wele ko magasin d'armement mara minnu ye maramafɛnw ye o mara bɛ yɔrɔ minnu na o minnu bɛ anw ka faso Maliba bolo dɛ jɔyɔrɔ 18 ta kun filɛ ni ka di anw ma jamana 36 kan n'i y'a lajɛ n'i ye anw ka jamana ta ko kuratu k'a lajɛ diɲɛ yɛrɛ seleke 4 kɔnɔna na farafin jamana dɔrɔn tɛ dɛ farajɛ jamana fara a kan jamana 142 anw bɛna jɔ ni jɔyɔrɔ 99 n'a ye min ye 142 o kɔnɔna ye wa n'i y'a lajɛ halisa min ye l'Américain ka nin site in ye n'o ye site américain global fire power ye olu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin tɛ foyi ma ɲinɛnsan u bɛ baara in kɛ ka kɔrɔ koyi nka san 2022 ta in o kɛla sabu ye ka ni jɔyɔrɔ ni ka o de di faso Maliba ma o y'a jira k'a fɔ fana min y'u ka wulikajɔ ye wulikajɔ tɛ ɲɛsin ko cɛden ka cɛ i bolo kɛlɛ la wulikajɔ fana tɛ ɲɛsin i ma k'a fɔ ko maramafɛn caman b'i bolo wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye olu ka jatiw ye jatiw bɛ kɛ ni jatiden minnu ye n'a bɛ wele ko indice power index n'i y'o ka kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ o bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ta san 2022 in kɔnɔna na k'a di l'Américain jamana ma o bɔlen koyi min ye Russie jamana ye ale bɛ gun o la ka na ni min ye Chine jamana ye o bɛ jɔyɔrɔ 3nan minɛ Faransi jamana o n'a b'i jɔ jɔyɔrɔ minɛ i b'o dɔn jɔyɔrɔ 7nan ɛnkɛ wa ale bɛ na Inde jamana kɔfɛ Japon jamana ani Corée du Sud jamana France jiginna dɛ France ngo ale kɔni bɛ to ni joli min de la sa fo ka taa ka ko ban taa jamana wɛrɛw ka kow de ta k'o fara ɲɔgɔn kan ka t'i jɔ n'o ye k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye m'o de y'olu balo n'a ye depuis kunu o dabilala ha m'a fɔ k'u t'a kɛ jamana wɛrɛ la mais faso Maliba ta o banna n'i y'a lajɛ min ye farafinna gungana ye anw ka faso Maliba a kɔni a wulilen bɛ k'i jɔ nka farafinna gungana fana na min ye farafinna tilebinfɛbolo ye o ma fɔ dɛ farafinna mumɛ yɛrɛ bɛɛ min ye Egypte jamana ye u bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o bɔlen koyi Afrique du Sud ale b'i da o kan ka Algérie jamana da o kan ka Nigeria da o kan ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni Maroc ye nin bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ dɛ jɔyɔrɔ 18 o bɛ ta k'o kalifa anw ka faso Maliba la an bɛ tɔgɔ fɔ balu ɲɛ yan o sira b'i la wa o tɔgɔ fɔ an bɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛ hado kana siga hado jɔyɔrɔ 18 farafinna yɛrɛ k'a gosi k'a bɛɛ ci ka don ɲɔgɔn na min ye jɔyɔrɔ 18 ye o di bɛ anw ma an bɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛ hamu ɲɛ awɔ kana siga ni ne y'u kamɛ n'an b'anw ka maa 49 bila san délai an b'aw ala n'a t'aw kɔnɔ ala k'a jigin aw kɔnɔ o tulo b'an na maa t'a dɔn ko dibiden bɛ baara la f'i k'a ta ka bɔ i k'i da nɔ na u kana kɔrɔbɔ min y'anw ka jamana ye a kɔni a ye nin jɔyɔrɔ sɔrɔ nin site américain in ka wulikajɔ n'a ka sɛgɛsɛgɛli la wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye arme nucléaire ye o sen tɛ jatiw bɔtɔla la koyi nka o ye fara an k'a ye n'o bɛ jamana min bolo o b'i ka jɔyɔrɔ ni k'a kologiriya wa a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na i bɛ jamanaw yɛrɛ kɛcogoya dɔn jamanaw dugujukɔrɔ nafolo tabiya ka taa se jamana yɛrɛ a kɛ bɛ ka fɛlɛ minnu tigɛ min
ye hali ni gɛlɛya nana min tɛ se ka dankari kɛ a ka ni wulikajɔ la n'o ye a ka jamana kɔnɔna lakanali baaraw ye nin bɛɛ lajɛlen d'an bɛ bolo la wa n'i ye siti in ka taabolo lajɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ faso Maliba wa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni gɛn bɛ ka sigɛ anw ka jamana na ko sigɛna ka b'u dusukun na dɛ san 2022 farafinna mumɛ kɔnɔna na faso Maliba a ka puissance feu a bɛ jɔyɔrɔ 18 sɔrɔ ka sabu kɛ o ye min ye jamana yɛrɛ seleke naani kɔnɔna ye diɲɛ kɔnɔna n'i y'o lajɛ jamana 40 ani a fɔ jamana 142 min ye jɔyɔrɔ 99 ye o bɛ ta k'o kalifa anw ka faso Maliba la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a saba ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min o bɛ Namu ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la hali bala cogo bɛ di Bakari Tarawele ne bɛ tigɛ don sado Kulikoro info sɛbɛnnikɛla n'o ye Mohamed Kanute ko esige tuguni Bamako Bakari Tarawele min ye nin funandennin ye Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ n'o ye Amijo Bakari Tarawele Bamanju taara fa fo a furu kɛ ka sokɔnɔna la dɛ sɛbɛnnikɛla ko fama tun kɛra nin ka nin ɲɔgɔnna bamanciya wale an ka faba kɔnɔ Bakari Tarawele min ye tiɲɛnikɛlaw ye a bara ta hali bi k'an k'an cogo dɔn u b'an senkɔrɔ dɛ Sirakɔrɔ Megetana min ye commune 6nan fɛ Bamako yan kunun ntɛnɛn juillet kalo tile 18 maaw sɔrɔla ka wuli ni dagabana kunnafoni ye min ye nin funɛdennin ye Bakari Tarawele a ka di diɲɛ ye diɲɛ ka d'a ye min ye yatasayelakaw olu den don i b'a ye k'a fɔ a furula nin ye a san damadɔ ye a ko den t'a bolo Bakari Tarawele san 20 bɔɲɔgɔnko don ani a cɛ Bakari Tarawele u b'u ka sigi kɔnɔna la Bakari min ye a cɛlakaw Bakari ka taa bila a falakaw la Bakari b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye setigi ye a ko setigiya kɔnɔna la Bakari min kɔni ye parlifɛnw ye a bolo sera k'o caman sɔrɔ i n'a fɔ sanubilen o ni dagabanafiniw ye Bakari Tarawele a mana bɔ ka jɔ maaw de b'a lajɛ funna a ko i b'a lajɛ kunkolo fa sen a bɛɛ ye dagabanaminɛw ye sabu min kɔni ye fantan ye ale t'o si dɔn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Amijo Bakari Tarawele ka bɔnɔ ni bɔnɛcogo in na Bakari Tarawele ko mun ni mun de b'a dibidibi la a ko a n'a furukɛ u bɔra ni ka t'u ka ci dɔw ɲɛnabɔ u segintɔla a ko tiɲɛnikɛlaw kɔni y'u nɔrɔ bɛlɛ Bakari Tarawele k'u bɛlɛn fo ka n'u se u ka so Sirakɔrɔ Megetana Bakari Tarawele u y'u kari ka don yen k'a bɛ kule dɔrɔn Bakari o kuma k'u ye maramafɛn yira la Bakari ko n'a kulela k'u b'a ninkɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Mijo ye o kuma min kɔni k'a fa k'a ka minɛnw ta Bakari Tarawele k'u y'a kɛ ka da mun kama n'a y'a sɔrɔ ka taa ka bololaminɛw nɔfɛ n'o ye sanubilen o n'a ka parilikɛla tɔ ye k'o cɛ ka taa n'o ye k'o bɛ se ka fɔ nka min kɔni k'a ka minɛnw cɛ ka tila k'a fa Bakari k'u y'a kɛ ka da kun jumɛn kama ninnu ye falikɛla yɛrɛw de wa walima maa y'u ci wa walima u y'a kɛ ka da mun ni mun kama min kɔni ye funɛdennin ye Bakari san 20 dɔrɔn a furula den t'a bolo ni ka bɔnɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye k'a da basi kɛnɛ la a talen min kɔni somaw ye u kɔni nana jateminɛ k'a fɔ olu denmusonin n'o ye Amijo ye a ye diɲɛ to mun kɛra fali sababu ye bamanciya wale bamanci in ye jɔn ye a ye kɛnɛ minɛ min ye polisilakaw ye Bakari kunnafoni taara ni k'a da olu tulo kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen bɛ maa min ye ni danajuguya ta ni ka Amijo sɛgɛrɛ n'o ye yatasayelakaw denmuso ye Bakari Tarawele k'a mana kɛ maa o maa ye dugula o sanfɛ o u n'a ɲini k'a minɛ bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɛ maa o maa n'i sigara maa la ni danajuguya wale in na Bakari Tarawele ko k'i ka se ka kunnafoni k'a lase a lase yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a bara ta bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la dɛ sabu min kɔni danajuguya wale dunan tɛ a bɛɛ ye an ka dugu woloden mɔdenw ye Bakari Tarawele minnu banbɛ sɛbɛn ma minnu banbɛ lakɛ ma k'a kɛ fugariya ye temi dulɔmi dɔrɔkuta taayɔrɔ kelen t'u la folo la jamana in kɔnɔ ko nin ye olu de ka baara ye n'i ban sɛbɛn ma i bɛ tugu sɛbɛkɛlaw kɔ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kulikoro info Mohamed Kanute ale ka sɛbɛn nin don Bɔjabate Kulikoro info ka se Kanute ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako o don e ko Mamijo ko Bamanjilakaw binganikɛlaw y'a bɔnɛ a nin na min ye polisi nationale fana ye e ko olu ka maa kulogirin fila ma taa kɔsada in na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen ye o sɔgɔmada école nationale de police min n'o to a ta bɛ ka da Amadu Turela ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Gandi e ko maaw kuma Kamaro ye kɛnɛ kɔnɔna
kɔnɔna na wa a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye contrôle général de police Joseph Doumbia ye ale ye directeur de la police judiciaire ye wa min ye adjudant de police Seydou Sako ye olu ka janaja o de kun kɛla sabu ye ni ka maanifinw kamara ɲɔgɔn kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ maa fɔlɔ n'o ye contrôle général de police Joseph Doumbia ye maa do maa min kɔni ale de kɔni su t'a la ye a ka bureau kɔnɔna na n'o ye brigade d'investigation judiciaire o kɔnɔna ye o ɲɛmaaya u kun t'a mɛn ka kalifa a la koyi wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ maa fɔlɔ in kɔni ale ye wulikajɔ caman kɛ polisi bunna kun kan min ye jalaɲiniw caman ye ani a y'a jɛniyɔrɔ fin kɛnɛ caman kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ Fasiri Kɛba ka fɔ la n'i ye a ka taabolo lajɛ polisiya yɛrɛ de kanu kun don bɛ a la ka se hakɛ dɔ ma min kɔni sen fɛ ɲɛmaaw n'o y'a ka ɲɛmaaw y'a waatinin kama olu kɔni ye dɛmɛ caman dɔ a ma waasa a ka baara o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na kɛnɛ in yɛrɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di ministre de la sécurité intérieure ma et de la protection civile n'o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ye wa n'i y'a lajɛ fana min ye a camarade de promotion ye ka taa se limanaw ma sirajan ni sirasuru fɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ye polisiya yɛrɛ kala fini ta ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa nin bɛɛ lajɛlen ni dusumakasa kun bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɛji kɔni kun jɔlen don k'a jira k'a fɔ min ye contrôle général de police Joseph Doumbia ye maa do maa min n'a ka ko kun tɛ se maa ma n'i y'a bila baara min na a kɔni a b'o kɛ wa min ye polisiya yɛrɛ baara ye k'a fɔ k'a kun bɛ bin maa kan wa a ka taabolo kun tɛ o ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commissaire divisionnaire Mamutu Togola ye ale ni commissaire principal Panama ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Sulemani Danbɛlɛ ale fana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu do maa kun lagosilenw kun do ni nanzarakan fɔlɔ ko disciplinew wa n'i y'u lajɛ fana baara de kanu tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen la wa min ye contrôle général de police Joseph Doumbia ye Joseph Doumbia ale kɔni a ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ e ko a taara kalankunkuru dɔ kɛ Algérie jamana kɔnɔna na a segilen kɔ sa i b'a ye k'a fɔ min ye inspecteur jala ye a y'o o concours dayɛlɛlen a y'i ɲɛsin o ma wa a y'o sara cɛ k'i jɔ n'o ye fari o fana b'ale kɔ min ye commissariat ye e ko a ma n'i ɲɛsin o fana ma wa o fana o walanw a y'o ta k'o jaso k'i jɔ ni o ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a bilala k'a fɔ min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye ko o kɔni jon bɛ a la kosɛbɛ o y'a bila ka taa brigade d'investigation judiciaire la n'o ye BJ ye a kun taara kɛ o ɲɛmaa danga ye o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ yɛrɛ k'o ta k'o kalifa a la k'a kɛ directeur général yɛrɛ ye BJ kunna o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen in a ye wulikajɔ caman kɛ hali bɛnbaliya min donna faso Maliba ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye o kana walew ye a taar'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'o dakuru ka ɲɛ ka segin ka na a sigilen kɔ i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ kunba ninnu caman ta la ni ka kalifa contrôle général la n'o ye Joseph Doumbia ye wa maa filanan ni o fana tun ka janaja kɛnɛ tun bɛ nin kɛnɛ kelen kɛrɛfɛ o de ye adjudant de police Seydou Sako ye adjudant police Seydou Sako i b'a ye k'a fɔ min ye maa murutilenw ye binganikɛlaw olu de taara bin Zandigila poste de contrôle kan min ye Seydou ye ale kun ye motari min kɔni n'a tun bɛ polisi to a la yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na ale fana e ko a ma to mugu sisi la wa Bamajilakow ye mugu ci a la mugu in ale ma se ka bɔ a la baara jugu in kɛla ka bɛn ni juin kalo tile 14 ka dugu jɛ a 15 sɔgɔmada la san 2022 maa dɔ fana min kɔni ka baara a kun b'a ka baaraw daminɛ na wa wulikajɔ ni cɛsiri polisiya bunna kun kan a ye baara caman kɛ wa ni Fasiri Kɛba n'o ye soir de Bamako Fasiri jɛkulu ye nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ kɔni an bɛ dogo don de kɛ maa fila in min ye contrôle général de police Joseph Doumbia ye ka taa se adjudant de police Seydou Sako ma ko Ala ka dugu suma u kɔrɔ u ye baara minnu kɛ yan'u ka fatuli cɛ ko jamana k'a n'a dɔn u ye wa an bɛɛ lajɛlen an hakili bɛ t'u la sa yanni an yɛrɛ ka don cɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Fasiri jɛkulu ka wuli ka jɔ ayiwa Bakari ka dɔ fara i ta kan min ye Seydou ye ale kɔni tora Banmancu ka fali la nka min ye Doumbia ye ale fatura k'a to a ka bureau de kɔnɔ baara la ayiwa Bakari an bɛ bi ta bila yan a kuma fɛn banbali jate dɔn Bakari kunnafoniw tun sumana ka d'a ma nin y'o minɛn sanilen ka waleɲumandɔn foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ